Arajo ɲɛta bɛ na malobɔrɔ tɔn 50 bɔɲɔgɔn de ta ka di dɛsɛbaatɔw ma nin kalo barikama in kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka u ka sunkalo latɛmɛ ka ɲɛ cogo min na. Association Al-Kawsar olu ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kunungo min kasabi bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 13 la. Tunisie jamana kunnafoniw na u ka lakɔliw kɔni datugula ka sabu kɛ coronavirus bana yɛlɛnni ye olu de y'aw ka kunnafoniw na bakurubaw ye. Teleɲɛta filɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw salamualekum ni aw ka kunnafoniw wagati selen ye ka bɛn bi tɛnɛndonya ma sunkalo tile 7 hijira 1442. Kurantigɛ banbali min n'a bɛ anw ka faba yɛrɛ kɔnɔ ni wagati laban ninnu na a ma dogo maa si la o de kɔnɔna na sa fɛn min ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ ko kuranko ale ni jiko ɲɛma Lamine Seydou Traoré ale bɔra ka point de presse dɔ kɛ yaasa ka se ka walawalali kɛ maaw ye nin kurantigɛba ninnu sababuya yɛrɛ ye min ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ kɔni kuranko a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa a mago bɛna jɔ kasabi caman de la yaasa ka se ka nin kurantigɛba ninnu ko ban cogo min na Amadu Ɲame de bɛ walawalali kɛ o la. Ka kɛ ni kurantigɛ banbali min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ faba ni o ye Bamako ye ni degun nɔ ka minisiri min sigilen don an ka kuranko ni jiko ka taa se dugu jukɔrɔ nafolo ko kisɛw bɛɛ lajɛlen kunna n'ale yɛrɛ minisiri ye Lamine Seydou Traoré dɔgɔkun tɛmɛnen ale kɔni ye kunnafoni baro sigi ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ kuranko ɲɛnabɔ so kan ni a bɛ f'a ma énergie du Mali bakurubalen na n'an ko a ma ko EDMSA kuma daminɛw la a kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kɔni filɛ ka maaw sɔrɔ kuranko yɛrɛ degun ta sira fɛ nin kɔni tɛ olu ka ŋaniya ye cogo si la wa wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan min b'a to nin degun ni nin tɔɔrɔ mun bɛ ka bi malidenw kan an bɛ don min na ko bi kuranko ta sira fɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na o cɛsiri bilan bɛ sen kan Lamine Seydou Traoré ka ɲɛfɔcogo la nin gɛlɛya min filɛ nin k'an ka kuran cakɛ bondaso yɛrɛ sɔrɔ ni a bɛ f'a ma ko EDMSA ni ye a gɛlɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi la i b'a ye k'a fɔ 50 o kɔni bɛ sɔrɔ min fɛ o de ye tajiko yɛrɛ ka taa se ni ye minɛnw yɛrɛ ta k'a lajɛ minɛn minnu kɔni bɛ ka matrafa énergie du Mali yɛrɛ fɛ bi minɛn ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔrɔn bɛ o kama wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de kan ka bila sen kan an ka jamana yɛrɛ fɛ min b'a to minɛn ninnu yɛrɛ bɛ se ka kurakuraya jamana kɔnɔdenw kuranko dusukasi min bɛ u kan o bɛ se ka wuli ka bɔ u ka cogo min na Lamine Seydou Traoré ka ɲɛfɔcogo la n'i y'a kuran minɛn yɛrɛ dɔw ta k'a lajɛ a ka ca ni san 20 bɔɲɔngo ye minɛn dɔw ma falen o dun bɛ se ka kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin kuran yɛrɛ matrafali ma o cogoya kelen na n'i ye kuranko ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ kuran kɔni caman bɛ yen nɔ an bɛ mun yɛrɛ san kɛrɛfɛ jamana yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ni kɔnɔwari yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuran hakɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma 100 mégawatt an bɛ o kɔni donni ka bɔ kɔnɔwari jamana yɛrɛ kan ka na ni o ye an ka jamana kɔnɔ nka nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni bɛ o kuran sirako la bari a fanga jiginna kɛmɛ sigi la 30 bɔɲɔngo o b'a jira k'a fɔ an bɛ mégawatt 100 min donni ka bɔ kɔnɔwari yɛrɛ jamana kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ sigi la 70 ɲɔgɔnna an tɛ k'o sɔrɔ nin waati in na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma a barata Lamine Seydou Traoré ka ɲɛfɔcogo la wulikajɔw ni cɛsuru caman bɛ ka bila sen kan an bɛ don min na i ko bi a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko centrale thermique n'o de ye ka gasoil yɛrɛ kɛ mansinbaw kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se ka kuranw di cogo min na o baara caman bɛ sen na ka taa se centrale solaire minnu fana bɛ ka jɔ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi o baara kologirinw fana bɛ caman bɛ sen na walasa Mali yɛrɛ kuranko lafiya bɛ se ka na la cogo min na sigi kɔni kɛn bɛ ka san 2022 kɔnɔ min b'a to lafiya yɛrɛ badabada o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogo min na nka yanni o cɛ degun kɔni caman bɛ se ka bɔ baaraw la Lamine Seydou Traoré yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la nka yanni o cɛ ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛra minisiri fɛ ka fɔ septembre kalo min ni an kun dalen bɔ ka san 2021 min ni an filɛ o kɔnɔ kuran bondo dɔw bɛ yen nɔ wulikajɔw bɛ ka bila sen kan min b'a to olu yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ka se ka kɛ fusamancɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana kuranko ma o cogo kelen na wele bilalen don kɛn yɛrɛ cakɛ bondaso yɛrɛ ma ka taa se baɲumankɛ nafolotigibaw ma min b'a to u ni an ka jamana yɛrɛ u tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na kuranko degun min filɛ nin an ka jamana ka a yɛrɛ degun bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na o musakaw ni ye o ta k'a lajɛ o bɛ taa sefa wari miliyari 1,400
ani bɔɲɔngo la. O cogo kelen na a bɛ fɔ dɛmɛbaga jɛkulu minnu ma partenaire technique et financier olu kɔni ye musaka min bɔ ka don o kisa da fɛ o bɛ taa CFA miliyari 400 na. O cogo kelen fana na anw ka jamana yɛrɛ fana min bɔ ka don a kisa da fɛ o bɛ taa CFA miliyari 500 bɔɲɔngo la. O b'a jira k'a fɔ cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bilalen don sen kan min b'a to ni degun min filɛ ni anw ka jamana kan n'o ye kuranko yɛrɛ degun ye o bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na. Nka n'i ye Mali yɛrɛ kuranko ta k'a lajɛ minɛnkɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu falen o cogoya kelen na ka se ka baara kolo girin wɛrɛ boloda ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma. Lamini Seydou Traoré ka ɲɛfɔcogo la a musaka kɔni bɛ taa CFA miliyari 2 miliyari 300 bɔɲɔngo la. An bɛ don min ko bi an kɔni ka jamana mago b'o de la min b'a to filijuru kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna baara kolo girin wɛrɛw ma min b'a to an ka kuranko a bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ. Nin kunnafonidi min kelen filɛ nin ministre Lamini Seydou Traoré fɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ye faamuya sɔrɔ a la wa jiginna bin min yɛrɛ tun bɛ ministre kofɔlenw kan dɔw y'a jira k'a fɔ ministre nɔ tɛ nin ye wa jamana de kan ka ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen boloda ka ɲɛsin an ka kuranko yɛrɛ ma. Kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la fɛsɛfɛsɛli bɛna kɛ o la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Cakɛbonaba bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Société du commerce international pour le Mali olu ye malobɔrɔ tɔn 50 bɔɲɔngo de ta ka di radio ɲɛta ma yaasa u bɛ se ka dɛsɛbaatɔw ni na hinɛ n'a ye cogo min na nin kalo barikama in kɔnɔna na o de kɔnɔna na sa a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra bi sɔgɔmada in na radio ɲɛta yɛrɛ dagayɔrɔ kura la 300 logement na Aïssata Maïga ni Mudiri Jire tun bɛ yen nɔ u ye seereya minnu sɔrɔ an k'o lajɛ. Cakɛda bambe an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko commerce international pour le Mali CIM ale kɔni a tɛgɛ fa balo la ni k'a di maaw ma maa minnu yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sunkalo la tɛmɛ hɛrɛ la cogoya min na. CIM Mali maaw ka nin dɛmɛ in kɔni bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyɔn 19 bɔɲɔngo de la. Je sais c'est à travers lui et la radio Nieta an bɛna se ka population dɔw atteindre minnu ye fɛngɛw ye démunis ni pauvres ye qui sont vraiment dans le besoin. Bɛɛ b'a dɔn sunkalo in donna an kan cogoya min na a donna an kan k'a sɔrɔ kungo wɛrɛ b'an dala Mali la min ka jugu kosɛbɛ n'o ye bana coronavirus ko bana ye mɔgɔw tɛ ka se ka hali bɔ ka taa baara kɛ. Donc an kɔni an se ye min ye entreprise CIM se ye min ye nin ko in na a y'o de kɛ aw ye a bɛ se ka dɔgɔya ou bien a bɛ caya mais an kɔni mɔgɔ dan y'i se ye vraiment an nanen b'o dili le kama a ka di a ɲinibagaw ma mɔgɔ minnu b'a nafa sɔrɔ o de b'a to o de ka di Ala ye o de bɛ bɛn bɛɛ ma an b'a ɲini aw fɛ a ka vraiment hali bi an ka entreprise ɲɛmɔgɔ an ka dɛmɛ a ka baara la Mali la parce que a bɛ min kɛla Mali la nin bɛɛ maliden fɛn ɲinina bɛɛ b'a kɛ ten dɔɔni dɔɔni i bɛ min sɔrɔ ka dɔ bila dɛsɛbagatɔw ni sɛgɛnbagatɔw ye mɔgɔ bɛ mana kɛ ɲɛfɛ cogo o cogo fo dɔ de ka k'i kɔfɛ donc ni ɲɛmɔgɔ bɛɛ sera ka dɔɔni dɔɔni kɛ kɔfɛmɔgɔw ye alhamdulilayi sɛgɛn tɛ ban ni kɔni ye o ka gɛlɛn mais caman bi bɔ a la. Nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye CIM Mali maaw yɛrɛ ka nin waleya ɲuman in kɛ anw ka jamana kɔnɔna la o de la fɛn min ye radio ɲɛta yɛrɛ kunnafonidila ɲɛmaa ye ale kɔni a ka nisɔndiyakanw yira ka kɛɲɛ ni nin waleya ɲuman in yɛrɛ ye. An balima dɔ bɛ yen nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ni nin ma k'a siɲɛ 3 ye nin y'a siɲɛ 4 de ye a bɛ balo min d'a ma o ye bɔrɔ 50 kilo malo aw yɛrɛ ka malo ninnu lajɛ nin tɛ sugula malo ye ten ko bɛ taa k'a di mɔgɔ ma dagabɔnda la dɛ a ko malo min ka ɲi jamana in kɔnɔ faamaw bɛ malo min dun ko o malo de ɲini kana di fantanw jumɛn muso cɛsabaatɔw yatimɛdenw ni faladenw ko ka dun o yatimɛ an'o falatɔw la an ka sɔrɔlasiw bɛɛ o la sɔrɔlasi musow ko k'a di olu ma bɔrɔ 1000 ma du kelen o du kelen bɛɛ bɛ 50 kilo bɔrɔ 1 de sɔrɔ a ye nin baara min kɛ a ka cakɛbondaso o de ye commerce international pour le Mali sanni feere monoboli la diɲɛ fantan naani fɛ k'u tɔnɔ siraw bɔ ka ɲɛsin faso ma hali n'i y'o dama mɛn i b'a dɔn k'a fɔ an kan ka fɔ ninnu ma ko tare
Commerce international pour le Mali mau ulu kɔni be cɛsiri la sanga ani wagati walasa ka se ka degun bɔ maaw kan ala yɛrɛ la jarabi bi maa minnu kan o de la an be duwawu kɛ u ye u be baara ɲuman minnu na an ka jamana kɔnɔ ala ka u sara kɛ firdausi an be duwawu kɛ tuguni hali sisan nɔ ala ka ni waleya ɲuman ninnu caya an ka jamana kɔnɔna la. Alisa ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw la nin kalo barikama in kɔnɔna la i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ a laɲini cogoya min na o de kɔnɔna na sa association Al-Kawsar olu ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma yaasa u be se ka u nina hinɛna ye cogoya min na nin kalo barikama in yɛrɛ kɔnɔna na min ni o kasabi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 13 bɔɲɔngo la nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Abdulaye Koyita ale ka misiri la ni o ye an ka karamɔgɔba dɔ ye Bana Kɔku a kɛnɛ kan sa fɛn min ye dɛsɛbaatɔw caman olu nisɔndiyara kosɛbɛ ni dɛmɛ kofɔlen na Aïssata Bacili ani Layi Mamadu Tarawele olu ye seereya minnu sɔrɔ yen nɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Nin kɛnɛ sanumanba in dayɛlɛla ni kuranɛ kalankan ye i n'a fɔ san tɛmɛnenw na ɲina fɛnɛ association Al-Kawsara ye balo tilaba kɛ ka di dɛsɛbagatɔw ma sunkalo okumu kɔnɔna la ɲinan dɛmɛ musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 13 bɔɲɔngo la a bɛna kɛ sababu ye ka nisɔndiya ladon du caman kɔnɔ ni sunkalo in na. Pratiquement ni y'an ka 6e édition na alhamdulillah an b'a la fo salon an ye balo min di o dira du 200 ma nka ɲinan ta alhamdulillah ala subhanahu wa ta'ala y'an dɛmɛ n'ala ka dɛmɛ ye an sera ka se du 300 ma musaka in bɛ bɔ bureau national de kɔnɔ a fanba bon comme Al-Kawsara bureau bɛ jamana caman na ni ye an bɛ pandémie min kɔnɔ nin waati in na n'o ye covid ye i b'a ye k'a fɔ jamana dɔw bɛ olu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ o kama olu fɛnɛ bɛ olu se min o b'o bila ka na k'o fara an yɛrɛ ka bɔtaw kan yan an ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka ɲɛsin nin baara in ma ɲina musaka ni ko i b'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se miliyɔn 13 bɔɲɔnko la wala a bɛ se miliyɔn 13 bɔɲɔnko la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Association Al-Kawsara bɛ sɔrɔ diɲɛ jamana caman na an bɛ don min na i n'a fɔ bi Imam Abdulaye Koyita ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ dan tɛ nin dɔrɔn ye ko dɔwɛrɛw bɛna kɛ don n'a nataw la. Bi an bɛ laada dɔ timɛ kɛnɛ kan n'o ye Al-Kawsara ka laada ye o de ye ka balo tila mɔgɔw cɛ sunkalo kɛrɛnkɛrɛnyala sunkalo bɛɛ dimanche fɔlɔ n'o sɔrɔ hakili b'a la san dɔ de ta kɛra dimanche filanan ye ka sababu kɛ baaraw ma se ka kundama sɔrɔ joona wa ɲinan ta fana alhamdulillah laada timɛna ka bila minɛn kɔnɔ a bɛnna dimanche fɔlɔ fana ma n'o bɛ sunkalo tile 6 ma bon balo nin a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ si la a bɛɛ lajɛlen bɛ sa an yɛrɛ de ka dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ sa jamana de kɔnɔ yan a wari bɔbagaw fana bɛɛ bi yan de o kɔrɔ maa minnu bɛ wari nin yɛrɛ fanba bɔ kosɛbɛ o bi yan de kɛrɛnkɛrɛnyala o ye maa 2 ye olu de bɛ giriman bɔ walasa ka se ka kɛ mais wariw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na an k'o fana fɔ ka da ka ɲinan ta américains y'an bolo ma dɛmɛ o ye wari bila ka na faransikaw fana y'an bolo ma dɛmɛ o ye wari bila ka na mais o bɛɛ lajɛlen kun y'a sɔrɔ ninnu kun ye décision ta ka fɔ hali ni wari dɔ kun ma sɔrɔ olu yɛrɛ kun b'o ka baara kɛ o tuma na o mɔgɔ ninnu an bɛ foli lase u ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ an tɛ jɔ u ka wari la hali n'o sɔrɔ u ka wari tɛ bɛrɛ bɔ mais an tɛ jɔ a la parce que sarakati don wari dɔ bɛ e bɛ jɔ a la ka tɛ bɛrɛ bɔ mais ala fɛ o minɛlen don ka tɛmɛ camantigi dɔ yɛrɛ ta kan wari min bɛ minɛ ala fɛ o ye wari min bɛ bɔ ni ŋaniya ye o tuma na ni ŋaniya ɲɛna kaba dɔrɔn i ka wari ka ɲi nin tilali kɔfɛ tilali wɛrɛ fana bɛ yen nin tilali min filɛ ka kɛ tilali wɛrɛ fana bɛ yen o tilali bɛna kɛ an balima wɛrɛ ye minnu fana bɛ yen k'a fɔ olu ta ye bana de y'u dɛsɛ kosɛbɛ bon ni bana bɛ maa la ka furakɛli fɛ kɛ fo ka t'i bolo ban o kɔrɔ i ye fantan de o fana tilali bɛ kɛ peut-être tile 2 bi kɔfɛ walima tile 3 bi fana kɔfɛ insha Allahu taala. Bana Kɔku misiri baarakɛla dɔ y'a jira k'a fɔ ko fusamanciyaba de bɛ nin baara ɲuman ninnu na silamɛya la hali ni bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛyaba de ye maaw sɔrɔ ɲinɛ san kɔnɔna la wagatiw gɛlɛyara kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta minnu kariyara ka dɔ b'u ka nafolo la k'a di dɛsɛbagatɔw ma ko saraba de b'ulu ye ala yɔrɔ la. Siga t'a la nin n'a ɲɔgɔnna baara n'i ye hadamaden k'a b'i kun ɲɛsin a ma ala ye hɛrɛ de nata ni ye wa i yɛrɛ fana i k'i jilaja i ka tɔnɔma bɔ sabu kuma dɔ la mɔgɔ caman bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnna hɛrɛ kɛli ka d'u ye nka ala ma nɔgɔya u ye i b'a sɔrɔ yɛrɛ hali a nafolo yɛrɛ b'a dɔw kun nka tiɲɛ yɛrɛ la ala kɛlen don ka sira bɛ datugu ɲɛ kuma dɔ la a kodɔn bɛ ala yɛrɛ dɔrɔn de bolo n'i ye mɔgɔ ye k'a bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an bɛ nin waati min na sisan
siga t'a la bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ gɛlɛya dɔn fan bɛɛ de bɛ ka kule fɔlɔ la n'a kun bilenna yankaw bolo hinɛ weleli kɛ kɔfɛla la harancikaw bolo walima kongokaw bolo ninnu bolo don k'u ka fitini nati ye nka sisan olu yɛrɛ bɛ kalo caman kɛ u tɛ baara kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya in a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka o n'a ta o ta maa min bɛ to ni ɲɔgɔnna waati la ka dɛmɛ bɔ k'i b'a di mɔgɔ ma a baraji ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dan dɔn kana fɔ ko fɛn tɛ ne kun kɛmɛ de bɛ ne kun 1000 de bɛ kun i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ hali 5 t'o bolo i ka kɛmɛ n'i ye dɔɔni bɔ a la k'a di dɔ ma a bɛ dɔ mako ɲɛ hadamadenw ala y'an fisaya ni ɲɔgɔn ye de an tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ kun o ɲɔgɔnna tɛ dɔ kun e bɛ jɔ i ta in na nka dɔ bolo o y'ale ka kalo kelen balo de n'an tora ka hinɛ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni a ka ca la gɛlɛya min b'an ka sigida la a bɛ wuli. Alkawsara ye association ye min lakodɔnna diɲɛ fan bɛɛ fɛ wa maa caman de bɛ a kɔnɔna la k'a sɔrɔ association yɛrɛ ka baaraw bɛɛ daminɛla bɔlɔlɔ de sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ min ma ko WhatsApp an bɛ don min na i n'a fɔ bi jɔyɔrɔba de bɛ association Alkawsara la an ka jamana kɔnɔna la u bɛ baara caman kɛ i n'a fɔ misirijɔw kuranɛ kalanyɔrɔ ani furajiw fo ka taa se baara ɲuman caman wɛrɛw ma. Bamakaci wale keba maaw olu ni an ka finitigilakaw ale ni Cadi finitigilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yasa u bɛ se ka an ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ka Bamakaci wale keba maaw kɛlɛ cogoya minnu na o de kɔnɔna sa u sera ka tɛgɛ da Bamakaci wale keba maa 10 bɔɲɔgɔnko la a kɛra yɔrɔ min na o ni Bulukesi cɛla o ye t'i jɔ kilomɛtiri 35 bɔɲɔgɔnko la ni waleya ninnu ma sɔrɔ foyi senfɛ finitigilaka ninnu olu kɔni tun bɛ ka bɔ u ka ca dɔ de la a bɛ fɔ fɛn ma ko mission n'u u kɔni nana bin ni Bamakaci wale keba maa ninnu na Amadu Ɲamele bɛ ɲɛfɔli kan y'o la. Ka kɛ ni finitigilaka minnu faramɛ ɲɔgɔn ka wulikajɔ bɛ se ka sabati cogo min na ka u disi da jatigɛwale yɛrɛ kɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn fuga bɛ jamana 5 mun kan farafinna yɛrɛ tile bi yan fan fɛ ka taa se a kɔgɔduguyan fan ma ni an yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ ni o ye ba Maliba ye ka taa se Burkina Faso ma Niger jamana Chad jamana ka kuncɛ Mauritanie na olu jamana 5 kɔni kɛn bɛ k'u mɔ ɲɔgɔn ma an bɛ don min na komi bi wulikajɔ ani cɛsuru bɛɛ lajɛlen ka se ka o bila sen kan min b'a to jatigɛwale yɛrɛ u bɛ se ka u disi da o la cogo min na ni jɛkuluba min filɛ nin ye u ka ɲɛmɔgɔyaso ni a bɛ fɔ o ma ko kɔmanda ale kɔni bɔra ni ka dantigɛli kɛ ka jira ka fɔ wulikajɔ ni cɛsiri caman bilara sen kan nin kɛlɛkɛcɛ ninnu fɛ Mali ani Burkina yɛrɛ faso yɛrɛ dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kɛra sababu ye tɛgɛ kɔni dara jatigɛwale yɛrɛ kɛba caman kan o cogo kelen na jatigɛwale kɛbaw bolominɛw n'o ye maramafɛnw ye olu kɔni caman tiɲɛna o cogo kelen na u ka bolomafɛnw ni o ye moto ye o 22 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɔni sera ka da olu bɛɛ lajɛlen kan o b'a jira ka fɔ G5 Sahel ka nin kɛlɛbolo kofɔlen min filɛ nin u ka wulikajɔ kɔni fanga bonyana ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la G5 Sahel ka kɛlɛkɛcɛ minnu ye Chad yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ye n'a bɛ fɔ o ma 8e bataillon tchadien et du bataillon malien ninnu de kɔni fila tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma ni ka nin wulikajɔ in sabati ni waati laban ninnu na Mali ani Burkina yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ wa ni jamana yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale kɛbaw u kɔni kɛn bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de kɛ u dagayɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Bulukesi ni ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a masurunya yɔrɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen jatigɛwale yɛrɛ maaw u ka kɛlɛladegew ka taa se u ka maramafɛnw yɛrɛ sɔrɔli ma a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin wo furancɛ in de ni ɲɔgɔn cɛ o kama sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Chadi kɛlɛkɛcɛw ka taa se Mali yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ma u tɛgɛ kɔni dira ɲɔgɔn ma ni G5 Sahel yɛrɛ ka dɛmɛ ka se ka taa i tɛgɛ da jatigɛwale yɛrɛ kɛba caman kan finitigilaka kunda G5 Sahel yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye kɔmanda ye a kɔni ye dantigɛli kɛ ka foli ani tanuni k'o kɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ sɛgɛrɛ kɛlɛkɛcɛ minnu ye wulikajɔ bila sen kan ka se k'i tɛgɛ da jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw kan wa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'u bɛ ka cɛsiri bila sen kan min b'a to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri san 2011 Libi jamana gɛlɛya kɔni nana bi ale kan ka bɔ o waati la ka na bila an bɛ don min na ko bi jatigɛwale kɔni nana ye farafinna yɛrɛ tile bi jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ daminɛna anw yɛrɛ ka jamana na kabiri san 2012 min kɔni kɛra dansago yɛrɛ waleya caman ye ka ɲɛsin maa caman ma min kɔni kɛra sababu ye o cogo kelen na maa caman bɛ yen nɔ ka olu bɔnɛ o nin na o cogo kelen na maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ y'u sigiyɔrɔ bila ni ka taa jamana wɛrɛw kan a kɔni kɛra degunba ye ka ɲɛsin nin jamana kofɔlenw yɛrɛ ma o kama an bɛ don min na ko bi ni jamanaw kɛn bɛ k'u mɔ ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ min ma ko G5 Sahel min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u disi da jatigɛwale yɛrɛ disi la cogo min na o wulikajɔw de bɛ sen na an bɛ don min na ko bi G5 Sahel yɛrɛ fɛ min wulikajɔ yɛrɛ fanga bonyana ni kalo kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma mois d'avril min kɛra sɛbɛnfura ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma communiqué ni wulikajɔ min bolodalen filɛ nin G5 Sahel yɛrɛ fɛ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah o kunnafoni ninnu de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la
Farafina klibi jamana min be no ni abe fama Senegal an ka jamana tenku jamana do Chadi masakɛ kɔrɔ min be Senegal kaw fe no kasola ni are tɔgɔ Isen Abre aka la fasabo olu kɔni tuye a ɲini kiri tilamaw fɛ min b'a to kanabla yɛrɛ be se ka di a ma cogo min na a be fɔ min ma liberté ka sababu kɛ bana yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana walankatali min be diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an be don min ko bi o layini min kɔni kɛra kiri tilamaw fɛ kunungo kari min bɛna avril kalo tile 18 ma jaabi kɔni bɔra ka jira ka fɔ Isen Abre u kɔni tɛna se k'a labila cogo si la k'aw ladɔnniya ka fɔ Chadi masakɛkɔrɔ Isen Abre ale kɔni ye fanga kɛ Chadi yɛrɛ jamana kan san 1982 ka taa san 1990 la san 8 bɔɲɔngo a y'o kɛ Chadi yɛrɛ mara la o waati ɲɛfɔliw la a jirala ka fɔ dansago waleya kɔni caman kɛra a fɛ min kɔni kɛra sababu ye ni ɲangili dalen bɛ a kan an bɛ don min ko bi si kaso o yɛrɛ de din bɛ a ma kabiri san 2016 farafina yɛrɛ kiiri bulon fɛ a kɔni bɛ Senegal yɛrɛ faaba ni o ye Dakar u ka kasobo min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Cap Manuel la a barata coronavirus bana na san 2020 yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo la tile 60 bɔɲɔngo u kɔni tun y'o di Isen Abre ma ka se ka a labila ka bɔ kasobo yɛrɛ kɔnɔna na hali y'a sɔrɔ wele tilara ka bila man tuguni ka na n'a ye kasobo yɛrɛ kɔnɔna na Isen Abre ka lafasabɔ u kɔni bɛ ka wele da an bɛ don min ko bi bari ni Isen Abre yɛrɛ ta k'a lajɛ a si bɛ taa san 70 ani san 9 bɔɲɔngo la wa an bɛ don min ko bi maa kɛnɛba kɔni tɛ o kibaruya kɔni ɲɛfɔlen kiiri tigilamaw ɲɛna olu y'a jira ka fɔ ninnu kɔni tɛ kuma jɔlen ka fɔ olu na baara kɛ ni o ye olu bɛ se ka baara kɛ ni kibaruya min ye o de ye kasobo yɛrɛ la kɔlɔsibaw olu ka kibaruya olu bɛ baara kɛ ni o de ye o ko kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bibi na ka ɲɛsin Isen Abre yɛrɛ ma ale min bɛ kaso yɛrɛ la maa dɔ kɔni sɔrɔla min y'a jira ka fɔ Isen Abre ni kaso yɛrɛ ka kan wa a yɛrɛ kɔni kana bɔ kaso la cogo si la o ye maa ye Isen Abre yɛrɛ ka ɲangata kɔni sera min ma a ka fanga yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye musolaka ye Kaltuma Defala ale y'a jira ka fɔ Isen Abre ani nin waleya in de kɔni ka kan bari degun min ni a y'olu ta ka olu sɛgɛrɛ Chadi yɛrɛ jamana kan kaso min ni a filɛ u kɔnɔ ani u ka kan o cogo kelen na olu kɔni bɛ laɲini kɛ fɛn min ye tɔrɔmɔɲɔ min to layidu tara u ye o ka se ka di o ma o tɔrɔmɔɲɔ yɛrɛ o bɛ tali kɛ euro wari miliyɔn 125 bɔɲɔngo la o de kan ka tila maa ni ɲɔgɔn cɛ Isen Abre ka ɲangata sera maa minnu ma ni o bɛ taa se maa 70,000 ni maa 300 bɔɲɔngo ma. Farafina klibi jamana min be no ni a bɛ f'a ma ko Niger an ka jamana tenku jamana do a jirala ka fɔ sibiri tɛmɛnen min bɛnna avril kalo tile 17 ma bamaci wale kɛbaw walima jatigɛ wale kɛbaw kɔni nana bi dugu dɔw kan dugu min ni o yɛrɛ bɛ anzuru yɛrɛ masurunyɔrɔ la o yɛrɛ ni Mali yɛrɛ dancɛ kɔni ka surun kosɛbɛ maa 19 nin dugulamaw la k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na nin waleya cɛjugu in kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen k'aw ladɔnniya ka fɔ jatigɛ wale kɛbaw bolo kɔni ɲɛsin bɛ olu ma k'a jira ka fɔ olu de nɔ bɛ ni fagali waleya cɛjugu in na min kɔni kɛra Niger kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen kunnafoni minnu sɔrɔla nin kisɛ in kan a jirala ka fɔ cɛkɔrɔba dɔ de fatura nin dugu kofɔlen na tuma min na maaw kɔni taara o sɛnsɛn k'a da dayɔrɔ laban na ka maaw kɔni to kaburudon na jatigɛ wale kɛba ninnu de nana moto la ka sɔrɔ ka na kaburudon kofɔlen na maa 19 bɔɲɔngo y'olu de bɔnɛ u ni na kaburudon kofɔlen yɛrɛ la o yɔrɔnin kelen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ni maa 19 kɔni bɛɛ lajɛlen olu fure fɛnɛ farala cɛkɔrɔba kofɔlen kan k'a bɛɛ lajɛlen su don nin kaburudon kofɔlen na nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye o kisa nɔ ka Niger yɛrɛ finitigilakaw olu kɔni wuli ka jɔ bila sen kan ni ka na yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la nka u nana sɔrɔ waleyajugu kɛba ninnu kɔni ye u kɔ don n'u ka moto ye ka taa n'u sen fila ye fari nin ye gɛlɛya ye Niger jamana yɛrɛ kan nin waati laban ninnu na bari i b'a ye ka fɔ tuma ni tuma jatigɛ wale kɛbaw u kɔni bɛna bi dugu dɔ kan ka dugulamaw kɔni caman bɔnɛ u ni na ha ka ja u bɛ tila ka tiɲɛni wɛrɛ don dugu yɛrɛ kun n'o de ye ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jeni tasuma la nin waleya cɛjugu in kɔni bɛ ka kɛ Nigerkaw yɛrɛ fɛ yen sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni fali waleya min kɔni filɛ nin ye Gaïgoro Tilaberi yɛrɛ jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana kan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fasɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛ bɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Congo Brazzaville adamadenya hakɛ lafasali tɔn kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔw boloda an bɛ don min na ko bi ka ɲɛsin nin jamana kofɔli yɛrɛ ma ni o ye Congo Brazzaville ka jira ka fɔ adamadenya hakɛ lafasali o kɔni sabati tɛ ni jamana kofɔli yɛrɛ ka cogo si la ni o de ye Congo Brazzaville nin sɛbɛnfura in kɔni bɔra Amnesty International yɛrɛ fɛ bi sɔgɔmada in na min bɛnna ntɛnɛn yɛrɛ ma avril kalo tile 19 Amnesty International ka ɲɛfɔcogo la ni ye Congo Brazzaville yɛrɛ ta k'a lajɛ gɛlɛya
babe ni jamana in kan kabiri san 2014 ka kɛɲɛ ni taji yɛrɛ sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ binni ye kabiri san 2014 o kɔni kɛra gwɛlɛya caman ye ka ɲɛsi Congo Brazzaville yɛrɛ jamana ma sɔrɔta sira fɛ coronavirus bana fɛnɛ nana gwɛlɛya caman fɛnɛ fara dugukɔnɔdenw yɛrɛ ka gwɛlɛya kan o kama wulikajɔ tun dabɔn bɛ maa caman fɛ min b'a to maaw yɛrɛ bɛ se k'u ka hakɛ ɲini cogo min na Congo bɛ bolo min kan a bɛ se ka bɔ o yɛrɛ bolo ka cogo min na o wulikajɔw tun bolodan bɛ maaw fɛ hali y'a sɔrɔ bagabagali wale kɔni tara ka maaw sɛgɛrɛ min kɔni kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ bɛ yen nɔ ka se ka olu minɛ Denu Sassou Nguesso ni ale yɛrɛ Congo yɛrɛ Brazzaville masakɛ ale min ka fanga tako 4nan baaraw kalifara la kabiri mars kalo yɛrɛ tile 21 san 2021 min ni an filɛ o kɔnɔ adamadenya hakɛ lafasali tɔn min filɛ nin ni an b'a fɔ a ma Amnesty International u ka ɲɛfɔcogo la maa caman kɔni bɛ Congo Brazzaville jamana kan an bɛ don min na ko bi minnu yɛrɛ bɛ dibi la ka sababu kɛ u ka hakɛ ɲini ye Congo Brazzaville yɛrɛ jamana kan wa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ ka ɲangata yɛrɛ waleya caman sɔrɔ k'u to kaso yɛrɛ la lafasali tɔn ɲɛmaaw b'o la a bɛ fɔ minnu ma syndicalistes ka taa se kunnafonidilaw ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ Congo Brazzaville jamana yɛrɛ kan nin jalaki min talen filɛ nin ye ka bi Congo Brazzaville ka Amnesty International fɛ hali ni y'a sɔrɔ Congo Brazzaville yɛrɛ faamaw olu kɔni ma dantigɛli kɛ a kisa la fɔlɔ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a natalaw la adamadenya hakɛ lafasaliko la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina kɔgɔdugu larabu jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tunisie an bɛ don min ko bi ka kɛɲɛ ni coronavirus yɛrɛ bana walankatali ye Tunisie yɛrɛ jamana kan Tunisie jamana faamaw olu kɔni ye miirina dɔ ta ka daminɛ kunungo kari la ka taa bila avril kalo tile 30 la lakɔliso fɛn fɛn kɔni bɛ Tunisie yɛrɛ jamana kan ka daminɛ duguma kalanso la ka taa camancɛ kalanso la ka taa fo sanfɛ kalanso la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni datugulen don an bɛ don min ko bi o tɔgɔ kelen na foroba mobili minnu kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ maaw doni dugu ni dugu walima kin ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen ka boli o bɛ da nɛgɛ kaɲa 19 yɛrɛ waatiw la nin waleya de bɛna bila sen kan min b'a to Tunisie jamana a yɛrɛ bɛ se k'i kɔkɔ da coronavirus yɛrɛ bana na cogo min na bari ni ye nin waati laban ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ de bɛ ka fara Tunisie yɛrɛ banabaatɔ kan o tɔgɔ kelen na dɔ bɛ ka fara maa yɛrɛ sata ka coronavirus ta sira fɛ o kama walasa u bɛ se k'u disi da coronavirus la cogo min na nin waleya nin de taara min b'a to maaw yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ coronavirus ma o tɔgɔ kelen na sanfɛ kalanso fɛɛrɛ bɛna bila sen kan a bɛ fɔ min ma cours en ligne o de ye ka kalan yɛrɛ kɛ k'i to so o bɛ se ka sabati cogo min na u ka sanfɛ kalandenw yɛrɛ kunna a bɛ fɔ minnu yɛrɛ ma ko étudiants o baaraw bɛna to sen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Tunisie yɛrɛ jamana kɔnɔden bɛ taa maa 12 bɔ ɲɔgɔn la nka an bɛ don min ko bi coronavirus kɔni kɛra maa min garisɛgɛ o bɛ taa se maa 200,000 ni maa 80,000 bɔ ɲɔgɔn ma minnu garisɛgɛ kɛra coronavirus yɛrɛ bana ye Tunisie yɛrɛ jamana kan o cogo kelen na a sera ka maa min bɔnɛ a nin na o bɛ taa se maa 90,000 maa 100,000 maa 37 bɔ ɲɔgɔn ma Tunisie jamana kan o cogo kelen na u ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen nɔ ni minnu bɛ nin kura yɛrɛ fiyɛ maa la ala ta kɔfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko réanimation n'i ye o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ta k'a lajɛ 100 sigi la 80 dayɔrɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen falen don o b'a jira k'a fɔ Tunisie dɔgɔtɔrɔsow kɔni a sɛbɛkɔrɔ fan bɛɛ bi coronavirus yɛrɛ banabaatɔ la o kama ni wulikajɔ in ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bolodara ka se ka lakɔliso yɛrɛ datugu Tunisie yɛrɛ jamana kan fɛn min ye duguma kalanso ye camancɛ kalanso ka taa se sanfɛ kalansow ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye bi kunnafoniw kɛnɛ kan an b'o fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw minnu tɛ se aw tɛ ɲina tele ɲɛta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye halisa a ye to lajɛli la kunnafoni tɔw bɛ kɔfɛ ka na hali sisan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.